فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Donc il faut enquêter meniti donc sirade ante mo contrôle ni jamana kono mais an ko sunna de an ko qur'ana ni sunna dal man salaf nan kunde be tige an bode ka an kun ka tige an ka diro ahmara fufuraw adonna kasolaw sogul sira bunteme adonna kasolaw membe min fawye demisenu dimi min banna aye situ kriye aka sunna misri do jamana kono de mbe o foya wiye bi ha aye situ kriya aka kene nyini aka sunna misiri 100% sawjo jamana kono sunna ka fu kono de akera ne nyana akera salen ko fe parce que jamana fule ka ke chogo me hari misiri munun jora ko sunna misiru ya be mono fule ka ke jama misiru ni bida misiru ye bida de be ku kono sunna te ka fu kono aye sunna misiru jode naka wuriye na kadi minya kata salle na kadi mina kana salle min be tallamile ka kata lamire min be ta taya tay ni ko min nana la takafo ciden takafo mogo kana wan pese sino jamana ka misiru ba fe kayele makka ke bidia misiru ye parce que jamana kera sisa de kramogo yere nyamaru konde be boyoro wora ennin fo ennin kete kramogo i jamana min kero la hala aya yire nyini de aya jantun ka kuma min fulani nya aya jantola de be min fo oyode parce que dimi min banna bi wallahi billahi tallahi ni sunna misri 100% tumbe ne bolo jamana in kono bi galon sitte to en ni tege be birakaya harin kun ka tike me ibe jama misru de ay man kan ulan kan misri la ay fitna ulan kan misri ay ge ka bon kan misri la ori be jamana kan misru kono ala ka hakki mandama men ni salafu salihah tegete biya kade a sunna alquran wa sunna ala manhaji salafu salih ni ala sunna tegete biraka yare amba prepare la tige ka fode mbim fo to aya janto la demisenu kalambe takurade ba fe ka sunna mo be talo ka bo sunna ka jamana kono ya ala ka hakki mandama donc fulanka fo ya kan tigeli fe ngore jamana ka doni ke baya ka hammi ko ye cidon ka woleli yo wode cidon yu ka woleli damina wodela abake ka ko munun ke cidon mu ka woleli ko ye mu ka woleli o modo ka woleli kono cide nyam masaka usoro jiya kono amma makabe soro masake dia na ya damina tawhidi woleli da kele ka ke fulaye ka ke sabaye ka ke naniye fum makat dugutigu makat ewa nyinu farala nyogon kan ka fagayre ala ko akabo abora atara ayetuma me aye jama soro ka fanga soro o yere amu damina ni kele yede ulude wulila katabbiya ka ko bakira ala jenda ma aka yu kele ala yu demuka awa dawa be tawo chogode la dawa be tan kam go wole kata tawhidi ma silama jamana be soro chogomi ka kiri tige ni qur'ana silama jamana kona be soro ni tawhidi wole mamadu ibn wahab yodeke Muhammad ibn Wahab ya tawhidi walari ke ani Muhammad ibn Saud ka Saudiya ke yawa ka ke dawlatu tawhidi walali da yake ba muruma ke nka wuli ka bi kan ki kilo ma ke tawhidi walali da yake Allah jabara an yangira galon dara ala uko kafiri de uko te ciden fe uko be mugo kafiriyare uko be beke bida mugo de uko ale ya jatemina ale kelende kala na mugo to makala nimbe fora yo ho yoro dolo ya Allah nyin ko uba faqayre ala ya kishi aye saudiya jamana ke jamana ye ni tawhidi de ciden cide curo ye jamana ke jamana ni tawhidi de wori be ke jamana ke islam jamana aye woli ke kata tawhidi ma kam mo lakala qur'ana la ala fahmu salafu salih kam mo lakala sunna la ala fahmu salafu salih shagal bani yo defo tuma mo yo fo aye ko ambe e wasila jamana ko Abdul Musin Abadi risalat dilaninka ayta nyini internet la cogodi ambe silama jamana soroka ke silama jamana Abdul Musin Abadi hadisa domba min be deresudi Madina aye kitabu do dilaka
silama jamana be soro cogo min a ye kitabu dila ka ko ka do politique la ka gere politique mo ma ko te de a ko ba ma bo politique la de ka kura dawa ke ka kurana de kala ka famu ka dawa ke katama ka sunna kala ka famu ka dawa ke katama na salafu salih na yire ya famu aka barake nayi na uye barake nayi aka mugo wele katama na ye mugo wele katama tora min baw soro wele lila aka sabal wo tora kono jamana be soro ndin cogo de rasulama jamana la men sigilen ka so kono nka pa kata do palen kono ni be se ibe dimisone ka boy ka dina de la nim palen nunu ni mogo yi nin da nunu de ka ibe dimisone ka bo dina de la folo ka se e aw ma jerenali ya ko ni jerenali ko abe do wotela be dimisone de ha awa dina tigi ni ko nim pale de ibe dimisone ka bo dina la de sino ita so Allah ka hakliman da ma inshallah subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.